warabilen ma mɛn sigi la togo togo a tɛ se ka a nun fiyɛ i ko maanifin. O tuma la sa bɛɛ ka kun ni i yɛrɛ ye. Nin ye kunnafoniya telima ye k'o lada aw kɔni tulo kan. O kunnafoniya telima min yɛrɛ kɔni bɔra an ka jamana ɲɛmaa dankan kɔni yɔrɔ n'o ye Colonel Asimi Goyita ye, n'ale ye an ka vice président ye Mali jamana kɔni kɔnɔna la yan nɔ. An ka jamana ɲɛmaa n'o ye Bandaw ye ani an ka gouvernement ɲɛmaa n'o ye Mukutari Wani ye. Asimi Goyita kɔni ye sɛbɛnfura kɛ bi tarata don in kɔni na k'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaa Bandaw ani a ka gouvernement ɲɛmaa n'o ye Mukutari Wani ye, ale kɔni ye u jigin ka bɔ u jɔyɔrɔ la. O b'a yira k'a fɔ Bandaw kɔni tɛ an ka jamana ɲɛmaa ye tuguni jamana in kɔni kɔnɔna la yan, ani Mukutari Wani fana ale kɔni tɛ an ka gouvernement ɲɛmaa ye tuguni jamana in yɛrɛ kɔni kɔnɔna la yan nɔ. Aw minnu b'an lajɛ diɲɛ fantan ani naani bɛɛ fɛ, an ka foli b'a ye depuis aw sigiyɔrɔ la. Ni ne kɔni kun y'aw ka wagati kunnafoniya telima ye k'o lada aw kɔni tulo kan. An b'a fɔ aw ye aw ka sɔgɔlen to Mali kunnafoni la ka kunnafoniya jɔnjɔn sɔrɔ yɔrɔnin kelen. A fɔ Mali kunnafoni, aw k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma.